Fanta, e ka ko bɛ cogo di? A tɛ cogo la, ça va. A tun kɛra fama yɛrɛ. Dɔɔni. Nin tun ye ne tatɔ aw yɛrɛ de fɛ yen sisan. Tɔgɔ di o ka di yan? Fanta, ne mɔgɔba yɛrɛ de tun b'e la. I yɛrɛ ka nin kuma bɛ ka ne lasiran dɛ, mun de bɛ yen? Kana na siran. I b'a dɔn mɔgɔninfin, i fɛ mɔgɔ n'i y'a ye sira dɔ kan, a ka kan i k'a bɔ a kan n'o y'a sɔrɔ sira kolon don quoi. E ka nin kuma in bɛ mun de yira sisan? Ne ye kuma dɔ de mɛn i ka ko la, mais n ko n b'a ta i yɛrɛ da kɔnɔ. Est-ce que tiɲɛ don k'e ni Vɛrɛba bɛ ɲɔgɔn fɛ yan? I ye kuma min mɛn tiɲɛ yɛrɛ de don. Fanta, n bɛna kuma dɔ f'i ye. E tɛ Vɛrɛba dɔn dɛ, anw de b'a dɔn ka d'a kan e ye an n'a to sigilen yan. Diɲɛ kɔnɔ, bilahi n'i bɛ maalankolon ɲini, Vɛrɛba de don. Vɛrɛba bɛ sɔn diɲɛlatigɛ ko bɛɛ lajɛlen ma a ka intérêt nɔfɛ. N'i y'a ye n bɛ ka nin bɛɛ f'i ye, mɔgɔw ka bonya bɛ Fanta kan kojugu. Et puis i mana maa o maa ye respect de b'i ni bɛɛ cɛ. Vɛrɛba filɛ, a bɛ sonyɛni kɛ bilahi. Et puis n'i ko sunguruba ta danfɛn t'a bɔ o la, Vɛrɛba y'o ye a bɛ maki kɔnɔna la. A bɛ gulɔjugu bɛɛ lajɛlen min. Donc n'i nana y'o mɔgɔ sugu kɔ, a bɛ mɔgɔw tigɛ i la. I dun ye mɔgɔba de. Kana na sɔn ka tugu Vɛrɛba kɔ walayi. Hali n'a yɛrɛ bɛ yan ne bɛ segin nin kuma kelen kan, a tɛ se k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ. E tɛ se ka ɲuman fɔ Vɛrɛba kɔ. I b'a kalama, kɛlɛ 3 de bɛ yen ko bancogo t'olu la. Musoko kɛlɛ, denko kɛlɛ, ani wariko kɛlɛ. Wa e ni Vɛrɛba ka nin kɛlɛ fo kaburu kɔnɔ ni tɛ ban. Donc c'est pas la peine i k'a fɔ k'i bɛ ne lajɔ, k'i bɛ Vɛrɛba ka ko a ye ko minnu kɛ ka tɛmɛ walima a tɛ sɔn ko minnu ma k'i bɛna olu fɔ ne ɲɛna pour que ka ne laban Vɛrɛba la. Parce que an filɛ wagati min na, kɛcogo foyi t'o la tan nin wagati in na. Cɛ Fanta, cɛnni yɛrɛ la i yɛrɛ la faamuya ka go. Ne ni Pupe ka ko filɛ, bilahi ne tun tɛ Pupe fɛ. Pupe de tun jarabilenba don ne la. Vɛrɛba ko nan'i don a la. Vɛrɛba ɲininka k'a bɛna y'a sen don Pupe ko la ni ne ye ɲagama a la. E yɛrɛ kɔni b'a dɔn ne tɛ cɛ ye ko ne bɛ dɛsɛ muso la dugu in kɔnɔna la yan. Mais n'i y'a ye ne bɛ ka nin bɛɛ f'i ye dɔrɔn n bɛ k'a fɔ i yɛrɛ de kama. Cɛ ni Alahu Taala y'i da k'i kɛ hɔrɔnden ye, kana na sɔn i ni mɔgɔ sugu dɔw ka jɛ, mɔgɔ min bɛ yen ni n'a jɛra n'a bɛ tanga ta ka bɔ i kan, n'a bɛ bonya ta ka bɔ i kan. I dun filɛ nin bɛɛ b'i dɔn i ye mɔgɔ min ye. Ni ne nin jɛra a bɛɛ ni Mamadu cɛ fɛn bɛ yɛlɛ i la ɲi tɛ min da, ne de filɛ k'a f'i ye. Ne ma se ka min faamuya, ni Vɛrɛba wulila ko Pupe de tun b'ale fɛ. E fɛnɛ mana wuli ko Pupe de tun b'e fɛ. Aw bɛɛ de dalaminɛ kala ye nin ye. Donc nafa tɛ nin kuma ninnu na quoi. Basi t'a la. Ne kɔni ye kuma de f'i ye walasa i k'i hakilina dɔn. Nka n b'a ɲini i fɛ, ni ni Vɛrɛba ye baro kɛ diɲɛ don o don, a ɲininka a ka ko kɛtaw la. Ni hɔrɔnden don k'a tɛ nkalon tigɛ, bilahi a b'a f'i ye k'a tɛ maa ɲɛnama ye. Wa ne dɔrɔn tɛ dɛ, i dalen bɛ maa o maa la o ɲininka Vɛrɛba ka ko la. Ne ye min fɔ n'u ma juguya ka tɛmɛ o kan, u tɛ jigin o dugu ma. Ne bɛ fɛ k'e ɲininka o. Kɛlɛ wɛrɛ de bɛ e ni Vɛrɛba cɛ min tɛ Pupe ko kɛlɛ ya. Parce que ne m'a faamu, e tɛ se ka nin bɛɛ fɔ ten ka sɔrɔ ko dɔ tɛ yen.
muso ko kɛlɛ fɔra mɛ aw tɛ ɲɛga jugu dɛ. cɛ a fɔ asafurula ye muso ko kelen bɛ cɛ min ni vɛrɛba cɛ n'i y'o ye est-ce que i b'o dɔn ne de ye pupe bila ale y'a tɔ ta ni ne jɔra muso min kunna ni vɛrɛba jɔra yen k'a b'i sen da yen a bɛɛ ni ala cɛ u bɛ taa su ta u b'a dun wa a su bɛ kalo 6 de kɛ ka sɔrɔ a ma se ka don ne n'i ko fini ɲuman u bɛ n bolo ka tɛmɛ a kan wa n cɛ ka ɲi n'a ye sara bɛ n'a ka tɛmɛ a kan dawula bɛ n'a ka tɛmɛ a kan jelimandiya bɛ n'a ka tɛmɛ a kan n mana bɔ yɔrɔ o yɔrɔ mɔgɔw bɛ girin ka n ka tɛmɛ a kan ale n'a ka bamanankan jɛbali ni vɛrɛba ye ne ta musoko la bamakɔ a bilayi n bɛ taa n yɛrɛ faga mɛ o tɛ n bɛ k'a fɔ i k'a faamuya dɔrɔn de sinon foyi tɛ yen. ok ne ye ta in faamuya n bɛ na n kɔlɔsi vɛrɛba la mɛ a bila i kunna ko ne ni bɛ vɛrɛba fɛ halisa amen. Avantile. Pupe bia. Pupe bora. Ere kulugutu ya. Aho. Nere kulugutu. Pupe termuso de ne. Ne tɔgɔ de ko Zena. An bɛɛ tun bɛ kilasi kelen kɔnɔ. A y'i ka kuma fɔ n ɲɛna. Wa i ka ko ka gɛlɛ a bolo kosɛbɛ. A ko n ma fana k'i bɛ bɔgɔlandari kɛ. Mun y'i bila o la? Aho. Ne bɛ bɔgɔlandari kɛ. N'i y'a mɛn adamaden i yɛrɛ de don. Ne bɛ n sigi ne bɛ sisan maa lujuratɔw lajɛ. U b'u sigi k'u yɛrɛ hinɛ don adamadenw na. Hali ni m'i yɛrɛ hinɛ don maaw la. I hinɛ bɛ maaw la. N'i y'a mɛn adamaden i yɛrɛ de don. Ni ne ye sigi k'an jigi da mɔgɔw ta kan ko sabula ne ye lujuratɔ ye. Ni maaw tɛ yen don min na jɔn bɛ na kɛ ne ye. O de kosɔn ne ye n sigi n miirila kosɛbɛ n kan ka baara dɔ kɛ don nataw la ka se k'an yɛrɛ ta. O de ye ne bila bɔgɔlanda ye. Ne hakili la adamaden ni wulila ka sira min ta ala b'i dɛmɛ o sira de kan. Nka n'i sigi so kɔnɔ ala b'i dɛmɛ ni sokɔnɔ sigili ye dɛ. O de kosɔn ne wulila ka bɔgɔlanda sira in de ɲini k'o kɛ n ka baara ye yaasa ala n'an dɛmɛ cogoya min na. Walita mana kɛ togo o togo yɛrɛ t'ale ɲɔgɔn tɛ. I ka nin kuma in nin ye tiɲɛ ye. Wa hakilina min b'i la tan nin tɛ hali anw minnu lujura tɛ anw minnu na nin tɛ anw na. E bɛ ka baara min kɛ tantɔ hali anw tɛ k'olu kɛ. I bɛ nin mun na tantɔ nin ka ɲi. Continue nin fɛ. I tun ka ko ka di n ye dɛ nka nin ye dɔ faralen de a kan. Nka Pupe ka ko ka gɛlɛn yɛrɛ ma dɛ. Sabula maa o maa kɛra sababu ye k'i bɔ degun sugu dɔ kɔnɔ i kan k'o kanu kosɛbɛ. Est-ce que Pupe y'a fɛ ɲɛna ko ne tun bɛ si kare kɔnɔ? Ayi a ma deli k'o fɔ ne ɲɛna. Wa Pupe de ye ne bɔ kare kɔnɔ sili la ka ne bila lafiya kɔnɔ. O sababu la n b'a ɲini fɛ i ka layiru ta yen i tɛna ko gɛlɛman fosi ta ka Pupe sɛgɛrɛ. Sabula sisan musomanninw ka teriya kɛlen don cɛ nɔfɛ teriya de. N'o bara cila don min na o ye teriya bannen. N b'a ɲini ala fɛ ala kana ta kun. Ayi dɛ ala kana n'an ta ko ye. Ne ni Pupe an tɛ ɲɔgɔn ye fosi la ni ekɔliso taga sira tɛ. An bɛ ɲɔgɔn ye ekɔliso taga sira dɔrɔn de la. Sinon i filɛ ka kuma min fɔ nin i ka nin kuma in ye tiɲɛ de yɛrɛ. Ni ala sɔnna ma an ka nin teriya in a tɛ k'o teriya sugu ye. Ni Pupe nana i b'a fɔ a ɲɛna ko ne fɔra a kɔ. N y'a mɛn. E m'a fɔ k'i tɔgɔ ye Zena. Awɔ. Ni ala sɔnna ma
bi tɛmɛlen kɔfɛ pupe bɛ ne bolo togo togo n'i yɛrɛ minɛ ten. O diyara n ye. Ne bɛ taga fɔlɔ. Ala y'a tile ma. Amina. Fara i b'a dɔn han an ka ɲɔgɔn bonya ko hadamadenya la yan ma parce que ne tama deli ka s'i ma est ce que i bɛ k'a faamuya. Layi mun bɛ yen o kɛra mun de kɛra e ɲɛ bɛ mun na fa wa ŋana a ka jugu n'o bɛɛ cɛ an ka ɲɔgɔn bonya i y'a faamuya Fara n bɔgɔ sa kana nɔfɛ n ka gɛrɛ na k'i bɛ taa a ka di i tɔgɔ tɔgɔ an ka kɛ ten cɛ n bɛna mun f'i ye i sigi an ka kuma ne tɛ sigi n tɛ sigi n'i tɛ sigi i bɛ taa ka bɔ yan ou bien ni hakili tɛ mun na o bɛ bɔ a la awɔ e ni ne ɲɔgɔn cɛ awɔ mun de kɛra kana n sɔrɔ n ka gɛrɛ na k'i bɛ taa kɛ manamanakan fɔ ye ma n'i t'i sigi an ka kuma taa ka bɔ yan n ko gɛlɛya ko n ka sigi i bɛ sigi ka mun kɛ i bolo i ye mun de sɔrɔ minnu na ka tɛmɛ ko ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na ne sɔrɔ i sigi sa e k'i sigi ba i hakili sigi i sigi fɛnɛ sa e k'i sigi sa Layi non Fara e sɔnna ka nin kɛ ne la ne tun t'a dɔn k'i bɛ nin kɛ ne la fo ka diɲɛ wuli ne bɔra Zena de fɛ yen sisan Zena ko ne ma k'ale ni e ma ɲɔgɔn yɛrɛ kuma tɛ ko ka kuma ayi o ta donc e taara Zena de fɛ yen quoi nin ne bɔtɔ de Zena nin fɛ yen i b'a dɔn ne bɛna mun f'i ye Zena dusu bɔlen don an bɛ don min na i ko bi kan ka girin Zena nɔfɛ sa i tɛ na n ka nkalon kelen tigɛ i ye i ka da la i kana da la ni Zena dusu bɔlen don a tɛ diɲɛ jɔsi de la sinon e ka ko ye n kalela Ala la ne y'a fɔ a ye mais e ye erreur kelen mun kɛ o de ma diya ne ye quoi e tun man ka taa ka sɔrɔ i m'i sara ne la n ko o fɛnɛ terrain de b'i labɛn cɛ i bɔ ne dala sa Fara nin bɛɛ ye manamanakan de sa an yɛrɛ bɛ kuma min na sani ka tila n ka 130 ayi 130 yɛrɛ tɛ 135 i b'a compter sisan i b'a dantigɛ sinon tɛ bouger ka bɔ donc e bolo ko ne ye manamanamɔgɔ de ye ou bien e bolo ko ne ye nkalontigɛla de ye Fara e ka jugu n'o bɛɛ ye Layi i tɛna n ka nkalon kelen tigɛ i yan bilahi maa si tɛ Zena dɔ ye ko ne n ka bidon rouge bɛ ne de bolo ni Zena dusu bɔlen don sa est ce que e delila ka dɔnkili da ye fɔlɔ wa bon ni Zena dusu bɔlen don i bɛ to ka dɔnkili dumanninw de da ye o mais ne taara i ta kɛ girin ni pɛrɛn-pɛrɛn o tɛ muso sɔrɔ o ma ne jeli la o tɛ fɛ a ka teriya ka sinsin de yan ou bien e tɛ fɛ a ka segin ɲɔgɔn ma mais Fara ne bɛ fɛ k'i ɲininka kuma kelen na e bɛ k'a fɔ k'e bɛ taa ne ka ko ma a diyara n ye a bonyana ma mais ne bɛ ɲininka o e yɛrɛ ni Zena ka ko bɛ cogo di a ɲɛnabɔra ne bɛ k'i ɲininka de sa kumaba in ne ni Zena ka ko wa bon i b'a dɔn o ne ta tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la de ye quoi ne ta to yen ma i ka jɔrɔ n'i ta ye ne ni Zena ka ko ne yɛrɛ de kɛlen don ka n ka malɛninw kɛ koyi sinon hali bi bɛɛ ne bɛ se ka n ka ko jiri mais e ta de ka gɛlɛn ne ma parce que e sera ne ma de hadamadenya la ko n k'i dɛmɛ i kungo la i y'a ye ne ta ye n yɛrɛ kungo de walayi bilahi Zena a bɛ k'i ta ye a bɛ segin ɲɔgɔn ma ne tɛna na don i ka ko ninnu na koyi ne bɔra Zena nin ka da la sisan Zena ne lamɔliya cogo min na sisan Ala de b'a dɔn f'a taara ka ne jɔlen to ko ni ne taara ko ne k'ale ka foli fɔ a ye bon ne fana y'a fɛ yen cogo min na e m'a kɛ ten o muso bɛ nɛgɛ de sa ni muso dusu bɔlen don i tɛ girin a nɔfɛ sa i bɛ muso deli de c'est à dire i b'a to yen a k'a ka malɛninw kɛ kɔfɛ c'est à dire i bɛ muso hakili suyɛn de quoi maa minnu don n'olu diminen don dɔrɔn hakili tɛ bɛrɛ ye e de kan k'o yɔrɔ faamuya i bila i cɛ a jɔyɔrɔ la sa o yɔrɔnin faamuya dɔrɔn a bɛ bɛn ni ɲɔgɔn ye sisan Fara ni ne y'a faamu e bɛ fɛ fɔlɔ la i ye minnu kɛ ne la ka tesɔngɔninw minɛ ne la ka tew san ka kari e bɛ fɛ ka na n'o stratégie wɛrɛ de sisan walasa ka ne ka wariw ɲɔgɔn Layi o tɛ sa walayi n kalela Ala la o tɛ c'est à dire hali ni e bina di ne ma ko ne ka te sa ne bɛ se k'a minɛ mais ne de bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ yir'i la dɔrɔn i k'o faamu i tɛna na ne sɔrɔ kɔrɔlen ɲɔgɔnna wɛrɛ de la n ka 135 i b'a bila ɲɛ sini bɛna ka wari minɛ Layi i jɔ sa Layi o y'i kungo de ye a bɛɛ ni Ala cɛ n'a y'i diya mun y'i diya a kɛ ten n'a fɔra ko mun de don ne bɛ k'e deli ne tɛ ka siri i ɲɛ koyi bilayi n'a b'i kɔnɔ ko mugu don kolokari bɛ ne ma an mulu bɛ y'a ko ye a yɛrɛ filɛ nin kan ka intention bɛɛ de lawuli ni n kun ma miiri quoi n kun b'a kuru walayi bilayi e bɛ mun de la yen an zo bɛɛ ne o bɛ i b'a dɔn e ka seli taga ye a kɛra ne bolo i n'a fɔ san 10 tellement que ne mɛnna k'i kɔnɔ f'a ma ɲɛ ne tun bɛ n'i jɔ n bɛ taa i sɔrɔ yen
Ere bana no te wala ni meta. Quand tu sais où ne me t'entends faire boler kun te ngui op me boy wala do abi ga so nala ali ne kun tare ga tagali kun O se ke fu to iba e ko mbaro kanu mana fem fana fara o man mais an ne kun taram tina siga nyoyo ni tirige do be no ni ali ne ya so ni muta apartment do ta mais silma ni e ko kone ga mi ni mo de ke no te bilani meta wakati mais j'espère que tu si bien no ti un kamale ma te ga fini te no c'est où kamale ma jon ne ni mo shima ga nyon fe ne ko meri be kele no roni la aha iboro ni e kele no roni wa be mo kele ni kan sino lam tam ande be ko yoro lo choisi de ron am tayo fanga ta ro la suna yoro parce que ne famana ka fere ga pour iyere ga yoro do la yege am se ga ta rom na komi bon go tunna ni la ne famana ga bo no na dana no ma otuni ma oti kura do da yele no am na ta ni suna ya do am famana do ma problème tara o ma ge er jumay bon on sa ne ben pere ga penai c'est 22 heures ma 22 heures la am si voilà na yere suna even ta da lai problème futa che yoro itika fo kibi perenga 22 heures kona yoro o muso fle na o te bojuna am so wala bena pushanta nama nabe mula ba ka bikla kata tugolle ko kantu mais kara ni fudi mo ma ko 22 heures ka ata po 0 heure fana ya juna bala ma inni mena nyogom bulutine asiranga ko ke sebeti ay fe ka mun ko ere fo am fo wa ere nyebala nini fen flan achama nga furu kera ali salima furu furu to fen furu te parce que ko iflam be furu la walma itelu be furu la kini ma furu kuma sede do na kuma sira avec ni o de fi ngi ka tan do ni ma furu ne be baram na ni wakati na te permettre ka muso ni ata do mo lo wala ni wakati ni wala bebe fi fenega do nga fo ko furu wakati de be muso la Chebe se ka muso furu ala san biyo mais an muso an mana se san bi saba ma doro o yan galare awan toyi abita tu an nyona wero ko munu yi jeni ka tin an o munu ngolu ke o mo go dama ni ay bo fo mo yi te mo min don e bi ne don ba en ne ka febe digire na ma se e ka fo kina duteni la kwa iban fo me ne kere fa ka ci digire na ala na kira de ba do e re fa na ba fe chen mais avenir fene bi ne miri be furu doro ne la san wakati na an nyona chama ke ka teme o aw ya gili sigi ba ne do kino ngumbi fo wa ne ma diliga la du di ma kila ha bo okay nani bebe ne ere na to ne ni amala yenyo yi mune be ni amala che ne ni amala wa fo ti ne ni amala che e o fo mfo amala kuma chama fore na fo gini che amala che ninte mo nyana ma yugo amala kam musu ko billahi hal ni ta fisiri illa abaka ci fa amala duko kale be yi musu no fe kete sira ye ko ale chega ni ko dawla bale la ni ko mo ba ale fe ni ko bi fene ko ale be parni beniga point nyinta nga jago ya do amola bu foke ne ma pube mini amala la ay bebe mbeka kuma pube ga wakati de sa ijo eri dama fo ne nyene ko pube jira ela edu ngo tuguni ko pupe mne amala la donc ere pupe mne amala la ay e ga isa ga ne famba ne la mesa bebe ijo sa fanta na sa fanta